kunnafoni jabanin na yaba amunu ba anfla dungu do maliko na ni maliko ka amba foye ka ni nyaguma toujours la informeli kama ka kunnafoni yenama kunnafoni jelen kunnafoni sekesegele ndawma amilla kana hôpital du Ponge konnana parce que ni semaine konnana ngunu kuma chara kosebe syndical ko kele e scanner ko kuma me an willa kana an bolo da kise ka ana mogo yede ka kuma an se ka nyingalu tenguna wala sabu se ka famelu soro ko la to kamina syndicat kele ba an bolo en de jano bena damne amla ne fa manula c'est qui toni jamdo to ko fodi sinayogo fodi c'est qui ga fonction fani ne barake Ponge. Moi je suis un agent ATS à l'hôpital du Ponge. Bon, je suis syndicaliste aussi, syndicat national de la santé et action sociale, promotion de la famille. Et je suis aussi membre de l'international service public ISP Mali. Voilà. D'accord. Monsieur Fodé, je vais faire un clip là, syndicat manga mimbe Ponge kona mune nanai. Ponge syndicat ko manga mimbe Ponge clip là na Adam Nera depuis 2018. Wati mina yenteme papier ci syndicat national uma ko ka disposition ta pour que congrès se kake yenteme re congrès pour que yentem congrès kake syndicat national de folo tabeke pour que olu ta kake olu be comité ou ka bolo fara mumbe yoro la olu bo du de yele mali ke folo donc yele mali tour sera en venir faire en Ponge au programmera le 10 mai 2019 et 2018 donc ata ola kana blafo en fleurom na syndicat go manga wula Ponge a folo kera mu 10 mai 2018 syndicat national représentant ne be élection be supervisé yorobela donc luka nali kuni pour que ka sharia ou ka se ka lakli pour Ponge konna na syndicat nani de bien au syndicat sigimi tout fora à élection be syndicat clé ne concerne nous syndicat national de la santé action sociale promotion de la famille o de syndicat me be yentem lay yentem mi yorokun effectivement au début yentem na au siège be bourse travail cour kono yenno donc au mo nana ko na élection supervisée o ya soro ka fo syndicat nani be mo ko be sal kono donc ko tien rere la barat ka keni o mo wi parce que syndicat minga élection do o ye syndicat national de la santé di bon il va do fin na o kera flani sabay afade abena parce que yentem mo fo muna na o mo flabe yoro la fo ka tasi sabama be de be ñon concurrence o concurrence li ni konna la lettre ciubo la bon bamana ba fo kuma kambe koro abe tunu mais sebeni ngoni o ba no la e no tunu donc lettre cira yentem ga action contre la chien chama Ponge konna la syndicat wore o fe bo mo ko kelu ngana ka fo kubu sendo yentem ka élection na yentem ba fle o bena perturber la o bena saboter mais o lu ni ngani mantenali donc a fora ko lu la bo kenema pour que élection mi sikake donc ça ne a fama e fo de sago yentem kelu no ka syndicat mi rekuni e bodi la ne bodi la en flot de ka bureau kono Ponge ambi no syndicat national de la santé ambol de ka bureau kono ya bon non seulement ne be ola ni bureau exécutif national feneta ka damne kay fo kidal ne bo fenela mi siège be bourse travail rekonna la parce que ne au secrétaire à l'organisation donc en fait secrétaire général minga bureau kono
ale fɛnɛ bɛ INTM bureau exécutif yɛrɛ kɔnɔna la ngo tuguni donc a bɛ INTM conseil central fɛnɛ la ngo tuguni bon maintenant o fɛn fɔli o fɔli ko minnu tɛ syndicat la olu ka bɔ a don mɔgɔ 2 de tun bɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ kelen tɔgɔ Fuseni Kulubali kelen tɔgɔ Karim Traoré. Fuseni Kulubali mankan kɛra Fuseni Kulubali min nɔfɛ o kelen no toujours o Fuseni Kulubali kelen do mankan sɔrɔla o yɔrɔ in de fɛ parce que ale tun ye carte dɔw sɔrɔ INTM kɔnɔna la sira wɛrɛw fɛ ka na ni o ye a fɔra waati min na ko pour que i ka don salle kɔnɔ a ka sɔrɔ INTM carte b'i bolo bon carte sɔrɔla munna anw yɛrɛ ko k'a sɔrɔla sira wɛrɛ fɛ parce que a y'a sɔrɔ anw de bɛ bureau kɔrɔ la alors carte o carte n'a den kelen bɛ feere carte ye 200 ni Ponge carte feere Ponge ka pourcentage comité ka pourcentage bɛ d'a ma an bɛ syndicat national min na action n'o ye syndicat national la santé olu fɛnɛ ka pourcentage bɛ bɔ a la ka di a tɔ bɛ taa INTM na donc ni anw ma pourcentage sɔrɔ carte o carte la anw b'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ carte jɛlen ye voilà. Faamuyali sɔrɔ la mais sisan nɔ a bɛna mun de kɛ sisan nɔ walasa ka se k'u kɔkari. Bon anw tɛ fɛn kɛ pour que ka se k'u kɔkari anw ta ye ka sariya ɲɛfɔ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko in tɛmɛra cogoya min na sariya ye min maintenant comme dɔgɔtɔrɔso tɛ anw ta ye dɔgɔtɔrɔso ye jamana de ta ye jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka fɛn kɛ min bɛ se ka a to nin ko in bɛ dabila Ponge kɔnɔna la sinon n'i ko ko sur le plan syndical o bouclera ka ban parce que au niveau du syndicat national de la santé a kuma tɛ fɔ ye Fuseni ko kuma tɛ yen bilen n'i ye INTM fɛnɛ kɔnɔna ta k'a lajɛ Fuseni ko kuma tɛ yen Fuseni ko kuma bɛ yɔrɔ kelen min na o ye gouvernement fanfɛla ye parce que Ponge administration ministère de la santé a b'o niveau de la sisan sinon a kɔni sur le plan syndical Fuseni ko kuma kɔni tɛ yen tuguni. Tu as un message à faire passer? Bon, c'est le même message k'a ɲɛfɔ Ponge baarakɛlaw ye Ponge malien bɛɛ de ta ye o kɔfɛ anw yɛrɛ ka bien commun de don parce que sɔgɔma i bɛ wuli k'i kunda yɔrɔ o yɔrɔ kan k'i ka baara yɔrɔ i ka du dahirimɛ bɛ bɔ yen de bon an kana kɛ anw ta ɲɛmɔgɔya la bi ou bien anw kungo tɛ an b'a tiɲɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Ponge bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na pour que Ponge bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔ surtout mais min fɔ qui est très important ministre kura min bɛ an kunna sisan parce que tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka se kɛ Ponge hali an filɛ yɔrɔnin min na sisan sa o bɔra Ponge yan bi ministre kun nana mun na an ka bloc opératoire dɔ kun kan ka jɔ Ponge a jɔli daminɛra yɛrɛ a jɔra fɔ bâtiment yɛrɛ bilila maintenant bâtiment ma se ka laban wariko sababuya la bon bâtiment in kɛr de kan ka opérer a kɔnɔ bloc chirurgie cardiaque de don bon maintenant a bloquelen kun don ala y'a kɛ a ye wari sɔrɔ 700 millions a y'o sɔrɔ k'o débloquer an ye donc o baaraw daminɛli a kun nana ka na i ɲɛ da o kow kan bi donc vraiment kuma min na ministère cɛsirilen don ka an dɛmɛ parce que o dɔrɔn tɛ an ka garde wari kun balannen don a nana a ye 14 di an ma yɔrɔnin kelen o bɛnna garde wari tilancɛ ma donc a tilara ka $35,000 mandat kɛ k'a di an ma ka tila ka $36,000 fɛnɛ mandat kɛ ka d'an ma parce que ko olu b'a fɛ san tɔ kɔnɔ garde wari ko kuma kana kɛ donc bibi na garde wari tɔ sara la o cogoya la donc kuma min na i ye ministre sɔrɔ ɲɛmɔgɔ sɔrɔ min pɛrɛnnen don ka taa ni kungo ye sanfɛ k'a ɲɛfɔ ka fɛn ɲini ka d'i ma k'i bɔ i ka gɛlɛya kɔnɔ o waati i kan k'i cɛsiri ka baara kɛ o waati tɛ i ye k'i bila mankan na o kuma donc surtout que n'i y'a faamuya fɛnɛ santé c'est très sensible a grève kɔlɔlɔ ka bon n'a ma ɲɛ i bɛ grève kɛ ko la a k'a sɔrɔ fɛn don fɛn min ni a nafa ka bon parce que mɔgɔninfin bɛɛ n'i balikuyara i kan k'i sigi k'i miiri donc ka hakili to yɔrɔ caman na donc o message de tun bɛ ne fɛ ani k'a fɔ Mali faamaw ye Ponge ko sera degré dɔ la u kan k'u sen don a la parce que a b'a syndicat ko yɛrɛ dépassé sisan a ye connotation wɛrɛ ta donc bɛɛ k'i sen don a la bancogo min b'a la ka se ka ban o bancogoya in na o kɔni message de tun bɛ n fɛ ka fɔ. Ni ce ka hakilina na Mali kunnafoni jabarani layɛbagaw a yɛrɛ bɔra sisan nɔ syndicat min reconnu don UNTM fɛ a bɔra sisan nɔ ko o ka kumakanw mɛn grève ko in na mais a ma ban dɛ halisa an y'a su an bɛna taa syndicat dɔ in fɛnɛ la mais olu fɛnɛ hakilina ye min ye ko in na mun fɛnɛ bɛ k'olu bila ni waleya in na
an b'u fana lamɛn balimakɛ n b'a n'u la k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ ne tɔgɔ ye Dr Gida Landouré ne bɛ baara kɛ Point G ne ye Point G syndicat national de la santé secrétaire général adjoint ya d'accord i ko i ye syndicat national secrétaire adjoint an bɛ fɛ k'i da don sanu olu ko k'olu de reconnu par l'État donc an bɛ fɛ k'i da dɔn État in na i k'o fana walawala n ye est-ce que aw fana reconnu ou bien n'aw reconnu tɛ bon n bɛ fɛ ka a daminɛ ni min ye k'aw ka lamɛnbagaw ni lajɛbagaw bɛɛ fo ka a f'u ye ko n ka foli b'u ye ne ye dɔgɔtɔrɔ ye mais n bɛ Ala deli u mago kana se ne ma Ala ka kɛnɛya d'u ma bon en fait nin question ka jan parce que nin question ba an bila texte la ni ye organisation internationale du travail ta État ka reconnaissance ti syndicat ko la État ka sirati syndicat ko la État ti syndicat régulé syndicat ni aw bɛ baara kelen kɛ aw b'aw lajɛrɛ k'a fɔ k'aw bɛna don syndicat dɔ la aw b'o syndicat ka gafew ta ka textew ta texte ye min fɔ aw b'o labato n'aw y'o labato k'aw ka bureau sigi dɔrɔn a banna aw ka mɔgɔ ti mɔgɔ si ka reconnaissance la i y'a faamu donc o kuma in bɛ yen depuis 2018 n'i y'a ye depuis 2018 fo bi an bɛ yen ne ko ne ye secrétaire général adjoint ne bɛ taa réunion na ministre bɛ ne wele ministre bɛ secrétaire général wele an bɛ grève kɛ u b'an wele an bɛ négociation kɛ n t'a dɔn hali ni État ka reconnaissance bɛ yen ne hakilila ni mɔgɔ y'i wele ko i ka na i ka laɲini ye nin ye an ka kuma kan c'est ka tigi lakodɔn de i y'a faamu wa o lakodɔnni min ye État ta ye syndicat yɛrɛ ka yamaruya État ka yamaruya tɛ on n'a pas besoin d'une autorisation préalable pour que ka syndicat ko kɛ ou bien k'a sigi ou bien ka kɛ a membre ye i y'a faamu a filanan ye min ye élection de kɛra 2018 INTM ko comme an bɛ affilié len do INTM na syndicat national bɛ INTM na INTM ko syndicat national ninnu bɛɛ k'u ka mɔgɔw falen parce que fɛn ko kan ka kɛ congrès kan ka kɛ u nana siɲɛ fɔlɔ assemblée générale kɛra u y'a boycotté mɔgɔ min y'a boycotté o ye minnu bɔra syndicat national la k'a fɔ k'olu ye observateur ye syndicat national olu ye UNTM mɔgɔ ye san UNTM mɔgɔ ye donc aw tɛ UNTM la ayi an bɛ UNTM na kɛ n bɛ k'o de f'i ye o an ye syndicat national ye UNTM ye congrégation d'autres syndicats nationaux de bon an ye syndicat national de la santé ye a bɛ komi syndicat métallurgie bɛ yen syndicat bâtiment bɛ yen bon an ye santé syndicat national santé ta de Point G yan donc INTM ye gafe ci ka na ko bɛɛ k'i ka comité yɛlɛma donc an ta date fɔra an nana fɔlɔ in o bɔra a ma an ko kana filanan kɛ u nana filanan kɛ filanan fana parce que u b'a dɔn ka fɔ parce que délégué minnu nana ne t'a fɔ délégué yɛrɛ parce que observateur de don l'INTM a été clair hali o observateur ninnu u ka baara ti ka na anw fɛ yan ka élection valider dɛ non les textes ont dit assemblée baarakɛlaw de bɛ lajɛrɛ k'u ka présidium sigi présidium de bɛ élection kɛ présidium sigira bureau kɔrɔlen démissionnera donc sisan a fɔra k'an ka taa élection na u ko mɔgɔw bɛ salle kɔnɔ minnu tɛ INTM mɔgɔw ye ne ko n ko bon n'u olu de b'u dɔn ne t'u dɔn u bɛ se k'a fɔ k'u ka bɔ ko non k'olu tɛ se k'a fɔ
ne ko n ko bon a y'u jira an na an b'u labɔ ko non k'olu tɛ fɛ ka mɔgɔw lamaloya ne ko n ko bon o y'a sɔrɔ o don mandat tun bɛ ne de bolo k'an ka kan mɔgɔw représenter ne ko ni fɛn o fɛn n'a bɛ yan ne b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala kama u ka bɔ n'u tɛ ENTM na u ko hali bi mɔgɔw bɛ yen ne ko n ko bon aw ko k'aw b'u dɔn ne t'u dɔn ne ko aw y'u jira an na an b'u labɔ aw ko k'aw tɛ se k'o kɛ donc aw bɛ fɛ an ka mun de kɛ donc u ye hohaho kɛ ko élection tɛ se ka k'o kan kan ne ko n ko bon n'a tɛ se ka k'o kan kan aw bɛ fɛ an ka kɛ kan jumɛn kan a ye na yanni o yɛrɛ cɛ ne k'u ka mɔgɔ dɔ ma nka ye mɔgɔ 5 bɔ Fode nka ye mɔgɔ 5 bɔ an bɛ mɔgɔ 5 bɔ an bɛ taa sigi yanni élection cɛ a kana kɛ mankan ye. Fode jumɛn Fode Kulubali Fode Sinayo. Fode Sinayo ko awɔ ne ko n ko na an bɛ sigi nin tɛ mankan kun bɔ an bɛɛ de ye baarakɛlaw ye yan n'an donna salle kɔnɔ n'an bɔra ne ye médecin ye e ye infirmier ye karisa ye banabaatɔ tala ye n ko yanni an k'a kɛ mankan ye an ka bɛn dɔrɔn taabolo min n'an bɛ fɛ an ka élection kɛ a ko c'est trop tard n ko bon y a pas de problème donc n'aw y'aw ban ka taa élection na présidium sigira ka ban bureau kɔrɔ démissionnera aw bɔra k'aw ma sɔn an y'an ka élection kɛ ka bureau sigi k'a ci syndicat national ma syndicat national ko an ka to olu ye mɔgɔ minnu bila ka na u m'olu lamɛn fɔlɔ u tilala k'a fɔ tuguni k'u y'olu lamɛn k'olu bolo élection yɛrɛ ma kɛ point G. Donc a bɛ komi olu m'a valider. Bon ne bɛ k'o de f'i ye an ka syndicat ya la an ka sira t'u ka validation na texte ye min fɔ assemblée de b'a sigi a banna an ka mɔgɔ ti olu ka validation na n bɛ na ni kuma ye donc an y'an to de la a bɛ bɛn a ti bɛn a bɛ bɛn a ti bɛn fo congrès kɛra u y'a ta congrès la ko an ka bureau suspend na ne ko e ko élection ma kɛ e ko Fuseni n'a ka bureau sanctionné na c'est qu'il y a un problème. C'est que s'il n'y a pas eu d'élection, c'est qu'il n'y a pas de bureau. Ou bien, wa et se ka mɔgɔ sanctionné ni mɔgɔ min n'a tɛ bureau dɔ kɔnɔ e ko Fuseni et son bureau sont sanctionnés. I ko fana le bureau de Karim est le bureau reconnu. Les textes disent que le bureau est élu par une assemblée générale. Le congrès ne peut pas venir nommer un bureau. Ça, c'est en violation des textes. Donc, au lieu des textes violés, en banga légalité là, ou en banga légitimité fanana. Pourquoi? Parce que depuis 2018, quand c'est bima, ou le mounonko koulou de reconnaître l'endo, ou ma seka hali assemblée kelenke. Assemblée kele ou ma seka kien otiseo. Parce que mo otuko. Ande grève kéan, ande assemblée kéan. Wa hali bi anye assemblée ké. Wa hali lundi ango grève beke. Grève na ke munkama. Grève na ke munkama. 2020 problème dobe hôpital be kono. Parce que Covid n'allait. Point G kera Covid city follow. Prime Covid kan ka di ama di point G kauma. Ou bien a dira mɔgɔ dɔw ma a ma di dɔw ma baarakɛminɛn ko kɛra Gabriel Touré la u ye dɔgɔtɔrɔ dɔw minnu u bɛ dɔgɔtɔrɔya kɛ u bɛ ekɔliden kalanya kɛ u y'olu ka prime dɔ bɔ yen mais point G ta bɛ ka di hôpital wɛrɛ ta bɛ di contractuel dɔw bɛ yen a kun fɔra k'olu kan ka taa olu ma taa i y'a faamu donc an y'an to o de la point G, Gabriel Touré, hôpital Dermato, hôpital du Mali, ani Kati, a une coordination d'OKE. Coordination des hôpitaux, des syndicats des hôpitaux. Syndicat national Bola, Sinakam Bola, ya famu, Simema Bola. Donc, a une kele damne, pour ganga ake okadama. A une grève follow ke février nous tuma, anana do INTM ka grève la.
an y'an to grève la an ka secrétaire général u y'a mité ka bɔ yan k'u y'a bila gouverneur ka bolo kan o ye violation de droit syndical parce que an y'an to grève de la hali n'u ko k'olu ta ale reconnu comme secrétaire général mais an y'an to grève kɔni de la n'u ye nin kɛ donc c'est une sanction y'a faamu wa k'a bila ka taa gouverneur du district ka bolo kan o tɛ kɛ parce que l'hôpital ne relève pas du gouvernorat. Il peut se bla ministère de la santé ou bien ministère du travail de ka bureau boloka, fonction publique à boloka. Mais il t'a bla gouverneur parce que gouverneur betana SS comme ou bien CSRF ou de là. Et à femme. Donc aux sanctions nikelé à forafana ministre ko ka kera de ko parce que un directeur est lettre confidentielle lors de ça. Bon, niveau mogo mité, la loi qui régit les fonctionnaires là, c'est la loi 98-012. Avec article 7, 8 et 9. Article 7 ko, iti seka mogo bo aka barakero la katabla barakero verela nima kunfwaye. Fuseni bora akalama chogo mina ka bora ponje ambe bora akalama o chogo de la ça veut dire quoi circulaire de décision de nana ti ama foye wa ni ba boyen fana fi ka don ani avantage munu nani placer min be ebita bla yoro mina akana jigi parce que ni ya bla gouverneur ka bolo kan gouverneur bi se ka ta ka bla ka yoro c'est comme dollar bon ale ka ambition mi c'est un ingénieur de la santé. Hôpital est moi min sara kata Dakar. Kakata ni formation inke ko am mogo bala ambi blanga laboratoire la. Hôpital de seka na fo bi ka mogo tala ko ka blaga tara yorore. O donc angala ni follow mi liberté syndicale violée la loi 98-012 violée la. Donc ango aka singana. Lundi grève kun yo ide. Lundi grève kun follow yo ye. Kun flana mi parce que ni processus de grève de do. Ni grève damine na depuis le 11 août. Grève mina ke hôpital jo la ponge ou bien hôpital duru mi sito bebala. Hôpital duru nunu ta la zin parce que hôpital saba de kokube ni grève ni accompagner parce que ani ministre ñogoy. Hôpital saba juma. Ponge Gabriel Touré ni hôpital de Dermato. Ani ministre ye ñogon ministre courant ye ñogon ye tuma mina Kenya ministre o ya soro 12 points ñogona be munu ani ministre doin kumbe ka fo. Donc comme si ça ou yanga kelekece do mine ambo de fo parce que yanga soldat do de mine ani ministre kelenga ñogon akoko ko aleti grève ko fait angan sigi ni min be se ka kɛ ale b'a kɛ an go bon an bɛ fɛn bɛɛ bila an ka ɲɔgɔn ye mais kelen min be n'o man kan ka wagati kɔnɔ o ye an ka soldat mun bɔra an ka kan na o ka nana ye a ko tɛ problème ye a ka attaché sigilen Maïga n'o y'a ka chargé de mission sigilen mun kun ye yan secrétaire général ye n'a bɛ ka bi mɔgɔw minnu bɛ k'a fɔ ko nin grève in c'est illégal n'olu jukɔrɔma tintin Maïga de y'a fɔ n'a bɛ siran Ala ɲɛ a bɛ se ka na Maïga de y'a fɔ ko nin décision bɛ ta tuma min na ka Fuseni bɔ yan ministre m'a fɔ ale ye ni ministre kun y'a fɔ ale ye ale ti jɛn n'a ye parce que ale b'a dɔn k'a man ɲi wa a b'a dɔn k'a bɛ na ni problème ye Maïga de y'o fɔ attaché ko Maïga ma Maïga aw ye min kɛ anw na aw bɛ k'o de kɛ Fuseni fana na attaché Kanté ne tɛ kuma dogo donc pour te dire ou bien pour vous dire que nin bɛɛ b'a dɔn k'an bɛ tiɲɛ kan an y'a fɔ ministre fila bɛɛ ye fonction publique ministre du travail ani ministre de la santé yala aw ye min kɛ ka nin bɔ yan ka taa n'a ye sariya don wa sariya tɛ ko sariya tɛ an ko donc ni sariya tɛ a y'a bila sariya kɔnɔ donc o kelen de sisan comme a ko k'a y'a ka yamaruya di
le 26 juillet an ye préavis de grève kɛ. Le 29 juillet ministre de la santé ye mɔgɔ ci an ma 18h tuma k'an ka sigi ka kuma kɛ jeudi. Donc sisan a fɔra k'aw ka bureau sanctionné don. N'a ka y'a ka préavis de grève ninnu kɛ sisan ka bila ka taa ministère la, ministère b'aw considérer. Ne bɛ k'o de fɔ aw ye. Sanction ni c'est nul et non avenu. Parce que sanction ma taa sariya kan. Fɛn bɛɛ ni texte de don. Texte b'a fɔ ni karisa ye nin kɛ an b'a wele k'a kankari da. N'a ye nin kɛ an bɛ sɛbɛn ci a ma k'a fɔ ko k'a ka bɔ yen fɔlɔ ka suspend. N'a ye nin kɛ an b'a gɛn. I y'a faamu. Wa i tɛ se ka suspend n'i ma lamɛn. O si ma kɛ. Fuseni dɔrɔn tɛ o bi u bɛ ka Fuseni de fɔ n ko Fuseni et son bureau ne b'a la. I y'a faamu. Donc congrès tɛ se k'o ta k'a sɔrɔ a ma Fuseni lamɛn a ma anw lamɛn wa a ma f'an ye fana kun min na an sanctionnera. An t'a dɔn hali bi o parce que a ma f'an ye a ma lettre de demande d'explication sɔrɔ a ma lettre d'avertissement sɔrɔ a ma foyi sɔrɔ ko dɔrɔn parce que u bɛ fɛ ka route de barrer mɔgɔw ye. An b'an ka démarche la o ni ne ye ni 26 ko nin f'i ye ani 29 ko nin f'i ye ministre nalen ni a ka émissaire ye l'émissaire la an bɛnna kan ko Fuseni bɛ segin k'an ka prime ni ristourne bɛ sara le 2 août ko directeur bɛ ka harcèlement min kɛ yan n'a bɛ an wele fanga bulon na n'a bɛ mɔgɔ minnu ye grève kɛ n'a b'u place la ou bien a bɛ demande d'explication kɛ k'a b'a jɔ. Les 2 tɛmɛna fo ka les 5 tɛmɛ les 11 tɛmɛ Fuseni ma segin u y'a papier sɛbɛn a bɛ ne bolo yan san u y'a sɛbɛn ka décision kɛ sufɛ an bɛ négociation na u ye décision kɛ ka ci an ma WhatsApp la pour que an k'an ka grève ɲɔngiri an ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ ok comme an ye décision nin ye ko sini sɔgɔma k'u bɛ numéro k'a la. Ni aw y'o kɛ o aw ka tila k'a fɔ k'aw b'o tigi wele ko yala e bɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ an bɛ dɔ fara i ka nafa kan ko an bɛ promotion d'i ma ko an ka secrétaire général ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'u bɛ nafa dɔ d'a ma. Donc c'est que olu de b'a dɔn o tɛ tiɲɛ na o. Est-ce que y'a faamu? Donc an taara commune 1 na parce que kumaw bɛ ka fɔra réseau la ne tɛ taa réseau la ka taa kuma ni aw ma na ne nɔfɛ. Parce que ne b'a dɔn bɛ n ka tiɲɛ de kan. I y'a faamu. An taara sisan an y'an ka bere ta k'an bɛ taa munumunu ka syndicat tɔ ninnu k'olu fana la kunnafoniya parce que kuma mun bɛ ka fɔ u bɛ ka nkalon min tigɛ i y'a faamu pour que taa a ɲɛf'u ye. An taara yɔrɔ o yɔrɔ olu dɔw bɛ syndicat national yɛrɛ bureau national kɔnɔ ko olu bɛ bureau kɔnɔ ko nin ko in kɛra cogo min na u b'a dɔn k'a kɛra nkalon de kɔnɔ ko wa u kun b'a dɔn k'a fɔ ko bi nin kuma bɛ na. Donc INTM bɛ yen ministre bɛ INTM wele ko INTM k'a fɔ anw ye an ka grève jɔ. Donc ni INTM de bɛ an fana bɛɛ sanfɛ o INTM b'a dɔn an bɛ yen o ministre b'a dɔn an bɛ yen o reconnaissance jumɛn de bɛ yen san. Ne hakili la dɔrɔn c'est malheureux hali an k'a kɛ Fuseni ti syndicaliste ye ko hôpital baarakɛla dɔ ko bin kɛra a kan an kan ka wuli ka o ka hakɛ kɔni ɲini ka d'a ma an man kan ka wuli k'a fɔ nɔ bin min kɛra a kan k'a ka ɲi o tɛ syndicaliste ye. Ne bɛ fɛ k'a fɔ an ye gɛlɛya jumɛn de bɛ aw ni syndicat tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Syndicat tɔ non ani sinatrasi de bɛ n'aw y'an ka assemblée ye kunun assemblée papier bɛ yan ani sinatrasi de b'a signé sinatrasi ti INTM yɛrɛ la sinakam olu de ye médecin ninnu ye simema sinakam de ye les cadres la professeur ninnu olu b'o de kɔnɔ simema
o ye médecin ye Sinatrasi infirmier ni médecin caman b'o kɔnɔ an de bɛ jɛ ka nin préavis ninnu bɛɛ signé ɲɔgɔn fɛ o. Aw syndicat bɛɛ fɛn fɛn bɛ hôpital du Pongé kɔnɔ sisan aw bɛɛ jɛlen don ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa? An bɛɛ jɛlen don ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant dissidence min bɛ syndicat national de la santé kɔnɔ olu ka dissidence bɛ yen olu de b'a fɔ ko grève ti kɛ wa olu ka grève kɛbali fɔ o ti grève bali. Donc hali n'olu ko grève tɛ kɛ a bɛ kɛ. Pongekaw ɲininka kɛ ou bien banabaatɔ ɲininka ni lundi mardi mercredi tɛmɛnen ni baara kɛra yan ni service minimum tɛ kɛ ne balimamuso mɔgɔ min b'a fɔ ko baara ti kɛ o ye baarakɛla de n'i bi baara kɛ kɔrɔlen i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa grève la mais n'i ti baara kɛ kɔrɔlen e ka baara kɛ fɔ ti foyi ɲɛ o. E ka baara kɛ fɔ ti foyi ɲɛ o mais an bɛ ɲɔgɔn dɔn Pongé yan mɔgɔ min bɛ baara kɛ Pongé ani min tɛ baara kɛ Pongé an b'a dɔn ni mɔgɔ min tɛ deli ka baara yɛrɛ kɛ n'i ko baara ti kɛ ou bien baara bi kɛ e ka kuma bɛ taa min a ye na lundi a ye na aw ka taa bureau des entrées la u b'o fa parce que lundi u bɛ bɛɛ sigi bureau des entrées kɔnɔ ka exiger bɛɛ ka ticket ta yanni ka bɔ mais a ye na service da ninnu na aw k'a lajɛ ni baara bɛ ka kɛ baara min bɛ kɛ a bi dan urgence a bi dan banabaatɔ dalen ninnu k'olu furakɛ mais baara o baara n'a dɔgɔdara de n'a tɛ urgence kɔnɔ o ti kɛ f'an ka hakɛ de ka sɔrɔ parce que mɔgɔ kan ka min faamu ne b'a fɔ maliyɛnw ye Mali bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la parce que an ka mɔgɔw bɛ ka hakɛ de bɛ kan traquer tant que n'an ma ɲɛsin ka mɔgɔw ka hakɛw d'u ma barika tɛ don an ka foyi la donc an ka kɛlɛ ye dɔrɔn n'u dɔ la kelen de jalakira nin ko in na an t'a lajɛ ko an tɛ kan kelen na an bɛ wuli ka jɔ f'u ka hakɛ ka d'u ma donc an ka bɔ mɔgɔ koya yɔrɔ la an ka bɔ mɔgɔ koya yɔrɔ la ni mɔgɔ min ka hakɛ bɛ a ka d'a ma baara ka kɛ an ka taa an bɛ baara fɛ o mɔgɔ minnu n'u bɛ Pongé dɔn ni mɔgɔ minnu n'olu bɛ na yan a ye t'u ɲininka kɛ jɔnw de ye baarakɛlaw ye Pongé kɔnɔ yan kɛ. An ye faamuyali sɔrɔ message laban jumɛn b'i laban bolo ka se jama ma. Ne bɛ mun fɔ fɔlɔ ne b'o ɲɛsin fanga de ma u ye lahidu ta k'u bi an ka hakɛ d'an ma u ye papier signé u ko numéro de kan ka kɛ papier la a cira ma WhatsApp la Mali kura a bɛ daminɛ ni lahidu timɛ de ye Mali kura bɛ daminɛ ni lahidu timɛ de u ka lahidu timɛ an kan ka baara kɛ n bɛ mun fɔ jama ye ne ka laɲini tɛ ka mɔgɔ si tɔɔrɔ ne ye dɔgɔtɔrɔ de ye ne ka conscience bɛ na ka fɔ ni min ye grève kɛ bɛ a bɛ tɔɔrɔli min kɛ mais n'a ma kɛ fana mɔgɔ si ka hakɛ tɛ se ka sɔrɔ an ka état y'a jira n na de ni maa min ni m'i ka fanga jira a t'i ka foyi kɛ marifa t'an bolo ka jira fanga t'an na k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ bugɔ mais an bɛ se min ma na o ye ka fɔkoɲɔgɔnya kɛ depuis avril an bɛ fɔkoɲɔgɔnya la u ma sɔn k'a tɛmɛ a sira fɛ wa olu y'a fɔ ko sariya de sɔsɔra mais ni sariya sɔsɔra a y'a lakile bɛɛ ka tɛmɛ n'a ka baara ye a banna vraiment an yɛrɛ t'i fɛ jama yɛrɛ ka kɛ k'u mago b'an na lundi parce que n t'i fɛ mɔgɔ yɛrɛ ka bana lundi ka na k'i bɛna Pongé yan donc ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma hali bi ala ka ɲɛma ɲuman di Mali ma mun bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la ala ka dugawu minɛ ala ne balimakɛ anula i bɛ se k'i présenter mɔgɔw la bon ne tɔgɔ ye Ibrahima Diallo ne ye Pongé directeur adjoint ye d'accord ok monsieur le directeur adjoint an ɲɛ b'a la ni tile filani na sama-samani dɔ b'aw ka hôpital kɔnɔ yan
notamment syndicat yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc administration yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ko in na bon ne ta a fɔ ko sama-samani don syndicat ni ɲɔgɔn cɛ m'a fɔ ko furugu de bɛ baarakɛla dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin administration ma ka da sababuya dɔ kan o sababuya ye min ye dɔ ko baarakɛla dɔ o ka mutation bɔra sabula a ju kɔni bɔra syndicat ko manga la mais a ti syndicat la donc furugu in bɔra o fɛ donc o syndicat o baarakɛla min ni a mitera dɔw de kɛmɛ k'u jɔ k'olu ye syndicat national de la santé sabula a ka di ne ye i ka ne faamu taabolo dɔ la parce que n'i bɛ fɛ n ka waleya dɔw fɔ a ye pour que a se ka faamuyali sɔrɔ an lamɛnbagaw ka faamuyali sɔrɔ ani an lajɛlibaw ka faamuyali sɔrɔ o ko la an bɛna waati min na syndicat bureau n'an b'a fɔ ma syndicat national de la santé la promotion féminine ani action sociale o bureau sigiw tun bɛ yen comité sigiliw tun bɛ yen donc an nana sɔrɔ pratiquement bureau in a sigili waleyaw kun bolodara maintenant o kɔnɔna na furugu dɔw bɔra a kɔnɔ bɛnbaliya dɔw bɔra a kɔnɔ mais fo ka taa se syndicat national congrès ma olu y'a fɔ k'olu b'a trancher a trancher la maintenant u ye bureau dɔ sigi ko papier ci anw ma ko nin de anw ni nin de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ko tubabukan na interlocuteur donc depuis o fɔra anw ye anw ko ayiwa n k'an y'a mɛn e ka hakɛ to n ko n'a ye fɛn o fɛn ta ka se anw ma yan anw ye administration de ye anw ka da man ka don nin ko ninnu na partenariat de don c'est à dire que an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ yaasa baarakɛyɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na an bɛ baara kɛ o cadre kɔnɔ donc n'a ko min y'aw ka dolo ye a ka kalamɛnɛ ye anw fɛ yan an bɛ baara kɛ ni o ye donc o de ma bɛn dɔ ninnu ma olu tun ye huissier dɔ ɲini bureau sigi waati ka bureau dɔ sigi donc o bureau min sigira olu de bɛ sama na ko fɔ an wulu a fɔ ko olu de ye yan baarakɛlaw ka syndicat ye an kɔni di syndicat sigi on di syndicat reconnu donc o furugu de bi u ni administration cɛ mali sɔrɔ directeur adjoint yurukurugu dɔw fana bɛ yen ko a b'aw ka baarakɛlaw wele bɔgɔ jeninen kan i t'i da dɔ la i k'o fana walawala an ye bon baarakɛlaw weleli fanga jeninen kan o tɛ k'a fɔ ko o ye dɔgɔtɔrɔso ka kungo ye mais o ye acte personnel ye sabula adamaden i kɛra cogo cogo n'i ye ɲɛmɔgɔ ye o i ye dugumamɔgɔ ye o an b'a fɔ cogo min na danbe dɔ b'i la somɔgɔw b'i la dignité dɔ b'i la donc o dignité kɔnɔna na ni fɛn dɔw taara k'i sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔla a sɔrɔla baara cadre de kɔnɔ parce que a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara cadre de kɔnɔ ni e dusu y'a yamaruya k'a fɔ ko i kan ka se ka o ko si lasa cogo min na i b'o waleyaw kɛ donc fanganata in bɔra o de senfɛ sabula mɔgɔ damadɔ bɛ yen u ka kɛwale fɛ n'u kumakan fɛ ani taabolo fɛ u ye dangari ɲɛmɔgɔba n'o ye directeur ye o ka dignité la donc a danbew la fo ka taa kɛ a somɔgɔw dɔgɔyara a senfɛ donc ale y'a kanu k'a fɔ ale fana b'o yɔrɔ o latilen o tilen de taara ni fanganata in ye bon a fanganata la mɔgɔw pana directeur fɛ directeur ye a y'a faamu ale ye ɲɛmɔgɔ ye donc a n'a ka baarakɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani a dɔgɔninw n'a denw ni ɲɔgɔn cɛ a y'i sen d'a kan fɔlɔ sinon k'a fɔ ko a ko bilalen don kasi fɔ a dan na o tɛ dɛ a ko sen d'a kan k'a to ka u yɛrɛ hakilina u k'u sɔn hakili la yalasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'u sɔrɔ voilà. directeur an y'a ye tile fila in na fana ko scanner kura nalen don mais information wɛrɛw bɛ dugu kɔnɔ k'a fɔ ko scanner nana ko mais ko onduleur t'a la i t'i da walawala i k'o fana ɲɛfɔ an ye. bon mali ko sisanama n'i ye faamuyali k'a la hali ni i bo ci ka so kɔnɔ ni ma farati dɔw b'a f'i ye kɛnɛma ko i y'a kɛ nin heure la i y'a fɔ nin waati in na sabula nin fɛn ninnu dɔw man ka bɔ kɛnɛma hakili jiginna depuis san 2018 jamana ɲɛmɔgɔw kun ye a fɔ k'u bi dɔgɔtɔrɔso 3 ko olu dɛmɛ ka minɛn dɔw lase u ma ka yɔrɔ dɔw labɛn n'o ye Ponge, Gabriel Touré ani Kati Sɔrasiw ka yɔrɔ la
donc o baaraw daminɛnen kɔ c'est vrai que a daminɛ dibi la mais an bɛ yɔrɔ min na bi je crois que a fɔlen don bɛɛ k'a faamu ministre ninnu tɛmɛna olu tun b'a fɛn dɔw kalama mais bɛɛ tun t'a kalama la a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso min olu tun tɛ fɛn caman kalama la mais sisan de an bɔra ko caman kalama la o kɔnɔna na u y'a fɔ ko Pongé yan anw ka opérelikɛyɔrɔ ye so 8 ye k'olu bɛ se ka 4 de dilan ka a labɛn ka tila ka bɔ yen ka minɛnw sigi a la walasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ o 8 4 tɔ min bɛ yen an k'u k'a lajɛ n'u bɛ se k'o dilan k'u tɛ se k'a dilan ko parce que ko wari ma d'u ma donc an yɛrɛ b'a ɲini k'o wari ɲini pour que an ka se k'o baara kɛ donc u y'a jira k'a fɔ an ka radio bɛ kɛ yɔrɔ min na ni scanner b'a kɔnɔ IRM b'a kɔnɔ mammographie b'a kɔnɔ radio numérique b'a kɔnɔ écho ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ yen u k'o fana b'a la donc ko k'u bɛ se k'o bɛɛ kɔni kan mais min ye dɔgɔtɔrɔ ka bureau ye k'u tɛ se k'o kan anw fana y'an débrouiller ka bɔ dɔgɔtɔrɔ ka bureau ni fɛn dɔw labɛn maintenant scanner in b'o de kɔnɔ normalement ko ka scanner 2 de sigi anw fɛ yan ani IRM kelen ye 64 barrettes ye kelen ye 16 barrettes ye or kɔrɔlen min b'an bolo ye 16 barrettes ye anw ka baara dun b'a la ka taa taabolo min na anw ko 64 barrettes ka kɛ 2 ye donc parce que anw bɛna chirurgie cardiaque dayɛlɛ an fan fɛ dusukun bɛ opéreli min kɛ denmisɛnninw bɛ taali min kɛ faransi ani mɔgɔw bɛ taali min kɛ kɔfɛ ka taa u dusukun opérer a baarakɛlaw bɛ Pongé yan hakili jiginna minnu b'a la ka kɛ hôpital Luxembourg la a baarakɛla fanba ye Pongé baarakɛlaw de ye hali minnu bɛ lasunɔgɔli kɛ minnu bɛ opéreli kɛ a baarakɛla fanba de ye Pongé taw ye donc olu de b'a la ka taa baara in kɛ donc anw yɛrɛ b'a la k'o yɔrɔ dɔ dayɛlɛ yan anw ko o hukumu kɔnɔna na a ka di anw y'an ka 64 barrettes de sɔrɔ parce que ni ye évolution de la science lajɛ donc il faut que an ka baaraw ni olu bɛɛ siri ɲɔgɔn na donc ko an ka IRM min d'a ma o kun ye 0,5 Tesla ye kɔrɔlen min b'anw fɛ yen o ye 1,5 Tesla ye an ko non u kan ka 1,5 Tesla ye u k'a labɛn ka ɲɛ walasa an ka se ka baara kɛ o kɔnɔna na donc scanner ko in na comme anw ma n y'a f'i ye cogo min dibi kun b'a la faamuyali kun ma sɔrɔ a la scanner sigili diyagoya don ani ondeur kan ka na parce que mɔgɔ n'i ye marché kɔni sɔrɔ n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a protéger de o mais a yira anw na k'a fɔ marché kɔnɔna na ko ondeur tɛ marché exécuté kɔ ka ban ko ondeur ko t'a la donc o min fɔra anw ye a ma bɛn anw ma anw fana ye kuma ta ka se faamaw ma fo ka taa kɛ an ye ɲɔgɔn cɛ ka se fɔ ministère ma donc ministère kɔnɔna na olu fana ko bon k'u b'an dɛmɛ ka scanner ɲini a tɔgɔ di ondeur ɲini ka d'u ma ne yɛrɛ taara a réunion kelen na semaine tɛmɛnen na yalasa ka se ka explication di pour que DFM bɛ se ka wari bɔ ondeur ka se ka san scanner min nanen filɛ u nana n'a ye o kɔnɔna na u ye mammographie da an ma u ye radio numérique 2 d'an ma u ye écho 3 ɲɔgɔnna écho 4 ɲɔgɔnna d'an ma donc u bɛɛ b'o programme kɔnɔna na tile damadɔ in na je crois que an bɛ se ka o fɛn ninnu bila en marche déjà scanner min bɛ yen u y'a installé u b'a la ka mɔgɔw former na min kan ka baara kɛ n'a ye k'a fɔ n'i bɛ baara kɛ nin i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan a bɛ taa nin sira in fɛ a bɛ bɔ nin sira in fɛ n'a ye nin ye a bɛ bɛn nin ma tan donc a ka nin ka nin waleya in de kɛ o cogo la donc ka utilisateur former a la u b'o baara de la donc an y'an ka scanner kɔrɔ fana ondeur de ta k'a d'u ma wala ka essayer kɛ n'o ye. d'accord o scanner kɔrɔ in est ce que risque t'o la wa. non risque foyi t'anw ka scanner kɔrɔ la sabula a yɔrɔnin dɔ tiɲɛnen don mais tile 2 in na mana n'a bɛ tile 15 bɔ bilen o kan ka se ka dilan o kan ka se ka dilan parce que o baaraw bɛɛ fana sigira sen kan ka ban o pièce min kan ka k'o la o commandera mais tiɲɛ yɛrɛ la o scanner in kɔrɔlen don parce que a bɛ yan depuis 2006 donc n'anw ye nin pièce in k'a la anw fana y'an kale k'a fɔ hali faamaw ɲɛna n ko n'a tiɲɛna nin ko an b'a cɛ ka bɔ k'a fili. an faamuyali sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ réalisation jumɛnw yɛrɛ bɛ Pongé kɔnɔna na tuguni. ne ba Pongé relation anw min ka bon dɛ caman de bɛ yen sabula projet b'anw bolo ka kɛ n bɛ kumaba 3 fɔ dɔrɔn f'i ye dɔgɔtɔrɔso in a sigira depuis 1906 so bɛ yan depuis 1906 co minnu b'a kɔnɔ ka ɲɛgɛn ninnu fɛngɛ a bɛ yan depuis 1906 donc a dɔw bɛ o ti lahalaya foyi la bilen anw ye projet étude dɔ kɛ déjà o ka projet dɔ monter min bɛna an bɛna sigi cotiri ninnu bɛɛ ka Pongé plomberie bɛɛ à 100% an bɛna sigi a kan déjà an ye direction générale de passation des marchés an ye dossier appel d'offre bila ka taa ye olu ka avis juridique n'an y'o sɔrɔ maintenant a man kan ka hali n'a ma se ka ban ɲinɛ a kɛra anw ye a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye a ka se ka kɛ san wɛrɛ donc filanan ye jumɛn ye i ɲɛ bɛ nin bâtiment min na an filɛ min kɔnɔ administration kɔnɔ an bɛna dɔgɔtɔrɔso in kɛ dɔgɔtɔrɔso moderne de ye ka bureau des accueils bureau des entrées dɔ jɔ à 4 niveaux yaasa an ka se ka consultation externe ninnu bɛɛ kɛ hali sɔgɔma in na
ani ministre ya kuma fɔ ministre ka kan ka teliya ko ka taa d'a ma yalasa a bɛ se ka financement ɲini ko parce que an mago bɛ fɛn o fɛn na an k'a fɔ ale ta ye an k'a lase ale ma c'est pertinent wari ɲini t'anw ka sira ye o y'ale ka sira ye donc an kan k'o projet réaliser consultation externe bɛɛ bɛ kɛ ni banabaatɔ kɔni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o b'a sɔrɔ k'o ta ka gɛlɛn de sinon bɛɛ bɛ don ka bɔ ka sɔrɔ ale ma se dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna yɛrɛ la an bɛ fɛ k'o baara de waleya donc sabanan ye jumɛn ye bâtiment kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'an bɛ se ka récupérer ka rénover parce que n ye projet min fɔ n'o ye bureau d'entrée dilanli ye a sen fɛ an bɛna laboratoire ni pharmacie k'o belebeleba dɔ de jɔ yalasa sincèrement a ka kɛ CCRF a tɔgɔ ye di hôpital de troisième référence yɛrɛ pharmacie n'a laboratoire ye e y'a faamu test dɔw bɛ yen fura dɔw bɛ yen a fɔ ko bɛ kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma an yɛrɛ ka se ka test bɛɛ kɛ yan yɔrɔ la donc laboratoire la fosi kana se ka kɛ laboratoire ko la min bɛ kɛ laboratoire privé tɔ la dugu kɔnɔ a bɛɛ ka se ka kɛ yan banabagatɔ si tɛ bɔ kɛnɛma bilen k'a fɔ k'i bɛ taa fɛn ɲini kɛnɛma hali radio bɛ k'o kɛ cogo la ten urgence fana an bɛ urgence labɛn ka kɛ o kɛ cogo la ten an ka bloc ninnu ani isolation ninnu an b'a la k'a bɛɛ kɛ o kɛ cogo la o projet in na n'an tilala nin kuma na an bɛ projet in yɛrɛ photo jira aw la an b'a réactualiser parce que déjà an kun y'a dɔ kɛ an taara n'a ye minnu bɛ conseil d'an ma an taara n'a ye donc olu fana ko an ka se ka segin a kan bi olu ka directeur yɛrɛ tun bɛ yan bi ne n'a ye baara dɔ kɛ a kan donc o projet belebelebaw de b'an bolo ka kɛ donc a kɔnɔna na fana je crois que projet fitinin dɔ bɛ yen mais que a portée bɛ se ka bonya sabula an y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ tɛ yen k'a fɔ minnu bɛ an balima minnu ka baara taara kɛ bin jugu min ye ani furakisɛnin ta ye n'u kunkolo bɛ yɛlɛma olu canaliseli k'u labɛn ka se k'u hakili lasigi o yɔrɔ labɛnnen tɛ mɔgɔ bolo komi kɛnɛ dɔ b'an bolo an y'a ɲini ministère de la justice fɛ ministère de la promotion féminine fɛ ani an ba ɲumanjɛko tɔn dɔw bɛ yen an n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ k'o yɔrɔ dɔ dayɛlɛ projet ka yɔrɔ jɔ k'a ni an ka hakili wasi ye minnu minɛ k'a n'o lasurunya ɲɔgɔn na ou bien k'a n'o bɛɛ don ɲɔgɔn na k'olu bɛɛ labɛn ɲɔgɔn fɛ o fana projet b'an bolo o projet avancera kosɛbɛ fo ka taa kɛ bi in na il y a un projet de décret qui est même au bannen do pratiquement son bɛ taa exige la pour la validation pour an ka se k'o fana waleya projet kumaba minnu bɛ yen o ye nin ye misɛnmanin tɔw fana bɛ kɛrɛfɛ. déjà kuma faamuya la message laban dɔ bɛ bolo ka se jama ma. message laban o message laban ye dɔgɔtɔrɔso in an bɛɛ jɛrɛ yɔrɔ don n t'a fɔ k'a fɔ lahara kɛnɛ don nka balo bɛ yen bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen bana bɛ yen an bɛɛ kelen kelenna an bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in fɛ yan a kɛra anw yɛrɛ ye o a kɛra an somɔgɔ ye o a kɛra fɛn o fɛn an bɛɛ bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in fɛ donc o siratigɛ la ne kɛlen bɛ k'a ɲini projet baarakɛla bɛɛ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma yalasa dɔgɔtɔrɔso in an ka tɔgɔ makara dɔgɔtɔrɔso in an ka sankɔrɔta an ka kɛ k'a kɛ komi an yɛrɛ dɔrɔn de ta don maa si tɛna k'a ɲɛnabɔ n'an yɛrɛ dɔrɔn tɛ k'a bila hakili la k'a fɔ an balo de bi yan k'a jira hakili la k'a fɔ ko an balimaw an sinjiw hali an denw u ka tɔgɔja n'u ka kunnawolo o de bɛ sɔrɔ nin dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ donc an ka baara kɛ o hakilina na k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka baara in kɛ o hakilina laban de bɛ ne bolo k'a fɔ kuma in na. déjà kuma ma banɛ ay grève min décrété don lundi administration hakilina ye jumɛn y'a ko la. an t'a kalama n y'a f'i ye cogo min na n ko minnu bɛ furugu la olu ka waleya don donc n'i y'a ye an ma fɛn f'u ye an tɛna fɛn f'u ye kan parce que ne t'a kalama hali sisan ni dɔw tun b'a kuma na n ko n t'a kalama n ma papier sɔrɔ ne fɛ furugu de don ka da n ye kuma daminɛ ni min ye n ko o ko de don donc sɔnni grève min don ko ladɔnɲɛnen don hali an ka autorités fɛ an bɛ papier kɛ k'a fɔ mɔgɔw kan ka dan nin yɔrɔ la mɔgɔw kan ka dan nin yɔrɔ mɔgɔw ka nin kɛ bon mais komi anw t'a reconnu parce que an ka autorités yɛrɛ m'a fɔ an ye k'a fɔ grève bɛ yen donc anw fana b'an ta di anw ye administration de anw bɛ mɔgɔ ka ci de la yan donc anw b'an ka baara kɛ komi il le faut a banna. faamuyali sɔrɔ la. kunnafoni jabaran layɛbaga minnu b'an filɛ don o don an yɛrɛ bɛɛ bɔra ka parti kelen-kelenna bɛɛ ka kuma mɛn k'a kɛ ni syndicat mankan min bɛ fɛn projet kɔnɔna na a ye syndicat kelen-kelenna bɛɛ ka kuma mɛn a ye administration fana ka kuma mɛn a k'an fana yɔrɔ kɛnɛ kan.